Amel Malé Dembe Fou, Malikono, Malikoka, bi Paji Damanamabia, la Kula, Cap Plus, Mali Cap, Mali Plus. Ote, Cap, Mali Plus, Moussa Diara, Kabala TV, Kabala 100%, Kamarabia, Kafra Boumabel, page officielle, Kafra Media TV, Kadamangé Jawara. Amna, Marchalito Wambi. Bou, Amna Damne, Sonamado Konodama. Me yɛrɛ fo ka Boumabel fo ka filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ n'o ye Lamine Bagayogo ye ala y'ale mama miniji dɔgɔya kun enterrement kɛra bi an bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma ka ye fisa ma y'a ye o bɛ se ka tɛmɛ ni o tɔ ye. D'accord. Donc Boumabel colonel Mamadi Doumbouya k'an ko bi bɛnkan dɔ tun b'a ani France cɛ nka ko in sanama kumaw poyilen don sisan. Ko yɛrɛ kɔrɔla ye mun ye ko in kɛra cogo di parce que ni kunnafoni bɔlen ta komi ko in ma kɛ Faransi sago ye n'u bɛ fɛ ka bɔ n'a ye an ka faamu na mais e yɛrɛ analyse jumɛn kɛ situation in na a bɛ se ka mun de fɔ a la. Dabangile n bɛ aw fo nin na k'an fo i fo ka question na ka page fɛn fɛn bɛ yan k'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na k'a fɔ a ye ko aw b'aw ka so aw nana hɛrɛ la cogo min na Ala k'aw sigi hɛrɛ la ten n bɛ n ka fans club mɔgɔ bɛɛ fo groupe cɛna muso denmisɛn ni babakɔrɔ n bɛ bɛɛ fo fɛn min ye Sumi création n b'a fo Jalo Bouti New York ka musow ka labɛnko ɲuman ani musoya fini ani musow ka labɛn ani musow bɛ se ka labɛnko ɲuman sɔrɔ cogo min na Amérique jamana kɔni kan aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye taa musoba in fɛ yen a bɛ o kumana ɲɛ sɔrɔ ko ma ye n ka foli b'a ye. Damangile i ye ɲininka ɲininkali mun na n'o bɛ tali kɛ ani Guinée o tɛ wa ni ko tiɲɛna a bɛ labɔ Faransi an wagati min na an bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la tubabuw tun bɛ fɛ ka don ni Guinée parce que an bɛ Sahara ko kan wagati min na o y'a sɔrɔ n y'a f'i ye cogo min na CEDEAO yɛrɛ ma créé dɔwɛrɛ kama ka Faransi sago kɛ coup d'état kɛlen Guinée Mamadou Doumbouya a kun y'a ɲini o y'a sɔrɔ ani Faransɛw ani tubabuw bɛ jɛ la k'a ɲini o kumana tubabuw ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka na Guinéenw former parce que n'i kun ye jateminɛ kɛ maa si ma miiri ko Mali kun bɛ tɛmɛ kalo damana ka sɔrɔ a ma bi barika ni duwawu ani Mali maabaw ka duwawu n'u ka wulikajɔ o de jɔra Mali ye donc l'ancien commandant de l'opération Barkhane ale de kun chargelen don ka taa Guinée troupe dɔw former a kun b'olu former baara kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ni ale tɛ dɔwɛrɛ o b'ale wele ko général Etienne ale kun chargé don ka Guinée troupe dɔ former k'u dilan k'u bila ni Ala y'a kɛ ni Mali binna pour que terroristes kana avancer donc ale ka baara kun ye ka u bɛ se ka stopper cogo bɛɛ k'u ka avancer lajɔ o bɛnbɛnbɛn kun kɛlen don parce que plan bɛɛ kunna bɛnnen don ka Mali ka binni ko k'a latigɛ k'a fɔ ko o baara kɛlen don Ala de nana n'a ye Doumbouya nana hakilina wɛrɛ ta k'i tɛgɛ di Chinois ma tɛgɛ dilen Chinois ma tubabuw ye nin information in filtré k'a fili net kan an bɛ se k'a sɔrɔ cogo jumɛn n'an y'a sɔrɔ a b'an na ɲugun Doumbouya la mɔgɔ si tɛ yen CEDEAO président na ni bɛnbɛnbɛn kun tɛ mun ni Faransi cɛ Mali mun filɛ ka wuli ka coup d'état kɛ Mali président kun bɛ yen olu ni Faransi ye contrat de signé contrat minnu bɛ jamana dafiri donc o kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka Niger déstabiliser Niger kun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la i n'a fɔ Niger fɛnɛ contrat bu ni Faransi cɛ mun fɛnɛ bɛ se k'olu fɛnɛ bila ka Burukina fɛnɛ déstabiliser donc ni jateminɛ kɛ an bɛɛ de kun b'o janfa kelen kɔnɔ président bɛla ka sɔmi de ka bɔ janfa ninnu kɔnɔna la ni contrat in kun bɛ yen contrat in yɛrɛ fɛn min y'u ka chef d'état-major ye n'an b'a fɔ ko ale yɛrɛ tɔgɔ ko général Camara ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ ko in na kosɛbɛ ka Guinée troupe dɔ dilan min bɛ se ka ni Ala ye Mali bin minnu bɛ se ka kɔn ka kunbɛli kɛ ka terroristes kunbɛn parce que terroristes ninnu filɛ nin ye u ka contact bɛ nansara jamanaw de bolo tubabu minnu bolo k'u bila ka na dɛ a b'olu de bolo an bɔra information kalama ka yira k'a fɔ bi alhamdulilayi bɔ kɛra kalama parce que an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye contrat min kun don a kɛra février 2002 Doumbouya yɛrɛ bɔra ko kalama Doumbouya yɛrɛ fɛnɛ contrat ninnu baaraw bɛɛ lajɔ u bɛ yɔrɔ min na ko bi u bɛ sigikafɔ la baara kun tɛ dɔwɛrɛ Mali ka labɛnni de kun prévoilen don k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo mois d'avril kun b'a sɔrɔ Mali coup d'état ko kun nɔgɔyara Mali président kun injectera k'a bɔ fanga la o kun ko nɔgɔyara c'est la zone pour laquelle troupe kun bɔra Côte d'Ivoire ani Sénégal ka na renfort la Guinée ka na Guinée contingent dɔw former
pour que na ala ye ni Mali bina o bɛ se ka Mali kunbɛ cogo jumɛn ka terroriste kunbɛ cogo jumɛn donc chaque fois Mali bɛ kɛ ceinture de bɛ ka Mali la kori parce que dugu min ni bɔda 7 b'a la n'a dugu bina bɛɛ b'a ka entrée de jateminɛ donc ce qui veut dire que CEDEAO yɛrɛ tun bɛ janfa de la min Mali kana bɔ a janfa la parce que France bɛ se cogo di ka contingent dɔ ka taa Guinée contingent dɔ former ko ni ala ye Mali ɲuman bin pour que terroriste kana don Guinée donc il y a une janfa fin donc je pense que Doumbouya ka nali la Doumbouya nana o confession de kɛ an ye Doumbouya ka visite donc la bɔ dɔwɛrɛ kalama donc Doumbouya ka nali la a ma diya France yɛrɛ kɔnna k'a fɔ pour que an bɛ se k'an méfier Doumbouya la cogo jumɛn mais an bɛ se k'a fɔ a ka ɲi tan an bɔra tiɲɛ kalama n'an bɔra tiɲɛ kalama contingent na former dɔwɛrɛ kama barisabula mois d'avril y'a sɔrɔ Mali ma bin déjà an bɛ Mali faamaw féliciter ka Mali karamɔgɔw ka a f'u ye don o don ala b'an bɔ tiɲɛ dɔ kalama an bɔra tiɲɛ wɛrɛ kalama tugun min ni Mali kun binni bolo dara ja ni Mali kun binna donc dugu bɛɛ kun tubabu kun kelen bɛ ka contingent bila dugu bɛɛ la terroriste kana don mɔgɔw fɛ yen donc a bɛɛ bɛ to Mali kan Mali bɛ i jɔ a kelen kungo kɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw ye hali bi ko nin ye tare ko ye ka barika da ala ye k'a da kira ye k'a da Mali dɔnnikɛla bɛɛ ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn vraiment jamana bɔra janfa wɛrɛ kɔnɔ an bɔra tiɲɛ kalama. Ayi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye hali bi Bobo an y'a mɛn k'a fɔ sommet dɔ bɛna kɛ Russie ye n'o ye Russie ye ko Poutine a ye an ka belebele wele o invité le n'o ye colonel Assimi Goïta ye o invitation yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ a kan. Invitation in tɛ dɔwɛrɛ aujourd'hui a kan ka wele somi min na somi kan ka kɛ Saint-Pétersbourg o ye Russie dugu dɔ ye min n'ale de bɛna somi abriter somi bɛna tali kɛ farafinna dugu ni Russie yɛrɛ cɛ kan sigili bɛ taa kɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie ye Mali de invité Mali sabula Assimi yɛrɛ de invité parce que kɔrɔlen Assimi bɛ mɔgɔw de bila ka taa mais ni zen contrat minnu bɛna signer fɛn min ye a bɛ c'est ça concerne de la vie de la nation malienne parce que ça va au-delà du contrat militaire parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ bɛnkan caman b'a ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'an ka nɛgɛw ye ale usine dɔ ka installation kan ka kɛ ale ni usine d'armement yɛrɛ nɛgɛw ni nɛgɛ dilayɔrɔ ni marifaw ni marifakisɛw parce que i bɛ fɛn pour que armée ka se ka structurer marifabali jɔda ka bon kosɛbɛ donc olu usine de montage minnu kan ka sigi fo ka Russiw yɛrɛ kana bolonɔbila papier dɔw bɛ yen a tɛ se ka tɛmɛ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka fɛn kɛ président yɛrɛ bɛ na bɛnkan kuma dɔw bɛ yen a b'o kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ Assimi welekunbaw ye welekunba filanan ye mun ye Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi nɔgɔ jɔra bɛɛ bɛ Mali la parce que ni jateminɛ kɛ san o san an ka Sénégalais bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ nɔgɔko la o n'a ta o ta Mali sera ka 9,500,000 tonnes a y'o de kɛ céréales la donc Assimi ka projet tɛ dɔwɛrɛ foyi ye de saison 2023-2024 o ka se ka sɔrɔ maliyɛn ka se ka bɔrɔ kelen malo bɔrɔ kelen sɔrɔ 1,500,000 2,500,000 a k'a cayalenba ye nɔgɔ ka di Sénégalais ma 1,800,000 1,400,000 1,600,000 o baara minnu bɛ sen na bolo de bɛ ka ɲini sisan olu baaraw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an bɛ o sira fana kan n'o fana bɔra yen tugun fɛn min ye alikama ye n'o ye bleu ye Mali ye dugu min bɛ buru dun kosɛbɛ bon n'an ye jateminɛ kɛ buru dɔrɔn bɛ yen n'o o ye bleu bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ alikama bɛ sɛnɛ n'o ye dire n'a ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen site wɛrɛw bɛ yen mun ni bleu baara bɛ se ka bleu sɛnɛ bɛ se ka kɛ yen kosɛbɛ a n'a usines ka se ka usines dilan min bɛ se ka bɛn o ma Russiw n'an kan ka tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a bɛn o baara fana ma n'o bɔra yen fana tun baara yɛrɛ belebele sabanan fana ye mun ye o ye jamana in ressources minérales donc maintenant olu baaraw kan ka kɛ cogo jumɛn kan o kan ka kɛ nɛgɛ dɔrɔn tɛ sanu dɔrɔn tɛ warijɛ dɔrɔn tɛ fɛn dɔ b'an fɛ yan an b'a fɔ ma ko o kuma na palladium ale ni nickel n'a ɲɔgɔnna ninnu olu ye fɛn ye min jɔda bɛ Russie kosɛbɛ o baaraw kan ka kɛ cogo min na o dun yɔrɔ in bɛ bɔ a cayalen ba ale bɛ Tessit ka bɔ o la ka na André-Bougan fanfɛla la o fɛn ka ca yen de kosɛbɛ mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi nanzaraw kɛlen bɛ k'u tigɛ da o kan parce que ale de bɛ kɛ ka fusée moteur ni arme minnu bɛ yen arme ɲumanba minnu bɛ yen ni arme sophistiquélenba ninnu ale bɛ dilan n'o n'a a ɲɔgɔnnaw de bon n'o bɔra yen cobalt fana bɛ yen cobalt ale bɛ kɛ ka matériel électronique de dilan donc Mali dun bɛ fɛ bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi anw sera yɔrɔ min na sisan fo ka usine de caya usine de bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ bi Mali bɔra chaque fois ka contrat di mɔgɔw ma u ka n'o baara kɛ donc Russiw kan na part de contrat caman de kɛ an fɛ yan o de kɛ somi min kan ka kɛ Saint-Pétersbourg somi min filɛ nin ye a ɲininen don colonel Assimi Goïta yɛrɛ fɛ a yɛrɛ ka na o baara minnu kan ka sigi minnu kan parce que n'an ɲɛ b'a la tout le temps i bɛ taa sɔrɔ an ni Russiw ka partenariat bɛ ka évoluer ka taa kabini u bɛ ka siran u b'u yɛrɛ minɛ parce que fɛn min jɔrɔ bɛ Russiw la o ye ni élection kɛra président kan ka sigi dɛmɛ caman bɛ yen n'u y'o kɛ ani technologie caman bɛ yen n'u y'o transfert kɛ an ma
ni président wɛrɛ sigira a filɛ ka technologie in ta k'a di jugu jamanaw de ma riche jugu jamanaw ma i n'a fɔ démocratie fangaw y'a kɛ cogo min na ka Mali missile ta missile sol ni missile sol air minnu tun bɛ k'a ta ka taa bi u y'a technologie bɔ bi u b'a ka riche yɛrɛ kɛlɛ n'o technologie ninnu dɔw ye donc baara bɛ mun kan riche bɛ k'i hakili to o baaraw cogoyaw de kan riche système wɛrɛ fana ta tun o bɛ se ka dugu tɔw inciter k'i jigi da riche kan o ye ni dugu min yɛrɛ jɛra n'a k'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ bɔ nanzaraw bolo n'a ye révolution daminɛ i b'a ye riche b'aw pied o de y'a kɛ bi Allemagne et fin anglais États-Unis allez communiquer dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Wagner donna Burkina ko ni Wagner donna Burkina o kuma na ko olu yɛrɛ b'u sen don kɛlɛ la parce que u ye Wagner ka signalé Burkina k'u y'a ye k'a fɔ Wagner ye mɔgɔ bila ka taa Burkina ka taa contacter ta n'o ye n'a y'a sɔrɔ u mago bɛ u ka lakanaw na yɔrɔ mɔgɔ min balo bɛ banfula tɔn kɔnɔ mana mɔgɔ ma fɔ wula jɛngɛnna o tɛ bɔ o nɔfɛ donc Wagner fana b'a kɛ ni conflit bɛ dugu o dugu la a bɛ taa contacter ta n'aw ye pour que ka aw jɔ a la jɔ bon an y'Américains ka discours kalan bi k'a yira k'a fɔ si jamais ni Ibrahim Traoré contrat kɛ ni Wagner ye mais kuma bɛ yɔrɔ min na même Mali ka cas mun filɛ nin ye Wagner ko kuma la Maliens journalistes wa yɔrɔ dɔ faamuya an b'o ɲɛf'u ɲɛna la diplomatie en quelque sorte à partir de bɛ kɛ sur le mensonge togo di Musa n b'o o walanwala u ko ko Poutine ko ko Wagner bɛ Mali la journaliste bɛɛ bɔra k'a fɔ ko Poutine ko Wagner bɛ Mali la mais c'est normal que Poutine k'a fɔ Wagner bɛ Mali la mun na parce que Faransi de y'a fɔ ko ni Wagner bɛ Mali la k'ale bɛ taa Faransi ko ni Wagner bɛ Mali la k'ale bɛ taa bon ni Faransi ko ni Wagner bɛ Mali la k'ale bɛ taa Poutine dun ka laɲini ye Faransi ka taa donc ni ye Poutine ko Wagner bɛ Mali la e ko ni Wagner bɛ Mali la e bɛ taa e ka journaliste taara Poutine lasigi k'a ɲininka Poutine bɛ mun de f'i ye a b'a fɔ ko Wagner bɛ yan n'a bɛ fɛ ka taa nin bɛ fɛ aw ka tagali yɛrɛ tɔ ka teliya o de y'a kɛ Poutine n'i y'a France ko journaliste kelen k'a ɲininka qu'est-ce que Wagner bɛ Mali la a ko effectivement Wagner bɛ Mali la ko mais k'a bɛ Mali ni société ni ɲɔgɔn cɛ Mali société ni Malien a tɛ ni olu Wagner société ni ɲɔgɔn cɛ ko o t'olu ɲɛsira la mais fo Malien k'a dɔn ani journaliste k'a dɔn k'o kuma fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour quand même diligenter le départ de la France du Mali parce que e de ko ni Wagner bɛ k'e bɛ taa komi Mali auto ko Wagner tɛ yen e b'a la hali bi ko Wagner bɛ yen Poutine b'a fɛ k'a bɛ yen walasa e ka taa parce que ale bɛ fɛ k'e place ta o de y'a to France média caman y'a fɔ ko u k'u farati Poutine ka discours nin na k'u yɛrɛ ressaisi parce que an bɛ don min na ko bi nin kalo in tɛ kalo mana sa ka taa bila o le 15 la France va nous envoyer une délégation ka na discuter ni Assimi réellement tiɲɛ yɛrɛ la session bɛ ka détourner cogo min na France bɛ fɛ ka segin a kɔ k'a yira k'a fɔ o dun baara tɛ se ka bɔ fo France ka na ka terroriste bɛɛ ka liste dafalen fo France k'a dɔn k'a fɔ a ye degun don Maliens ma yɔrɔ min na k'a jɛ ka terroriste kelen ninnu kɛlɛ o de y'a kɛ terroriste groupe fila ninnu fana la kulu dɔw bɛ yen olu fana sigilen ka France kɔnɔ tu ne peux pas nous armer k'an armer ka minɛnw d'a ma ka fɛn caman d'a ma ka tila k'a fɔ bi k'i bɛ k'an abandonner i m'a ye u ka financement tigɛlen don terrain sanfɛ chaque fois mɔgɔw désorganisation ba de bɛ terroriste ni ɲɔgɔn cɛ parce que surtout o yɛrɛ gɛlɛya ye mun ye o taara bɛn Mali samiya ma samiya fɛ terrorisme baara ma nɔgɔn parce que terroriste dagayɔrɔ bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye lɛ kɔnɔna ninnu de ye ɲɔnɔ ka taa jabali ka bɔ jabali ka taa fɛn tɔgɔ ye de saga ninnu kɔnɔna na ka yɛlɛn ka taa Mopti mara kɔnɔna la bon n'i y'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ sisan moto tɛ se ka boli mobili tɛ se ka boli o de y'a to chaque fois armée Mali bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ pour que ka opération intensifier ka terrorisme faga dɔgɔya nin wagati in na parce que olu bɛ boli ni minɛn minnu ye dugumala cogoya man ɲi bon fɔlɔ Mali armée fana tun bɛ baara kɛ ni mobiliw ni motow ni fɛnw de mais armée sophistiquée sisan armée ka fɛn bɛɛ engin aérien de avec l'appui quand même des Russes an bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ ka terroristes ka dugukɔrɔ laban minnu bɛ yen qui fait environ à 6 kilos jadis u dugukɔrɔ laban tɔ tora yɔrɔ 5 de u bɛ se ka bɔ cogo jumɛn ka kɛlɛ boloda donc an bɛna ye k'a fɔ alhamdulilayi armée Mali bɛ ka baara min kɛ terrain kan a ka dɔ fara kan parce que terroristes bɛ zone min na moto tɛ se ka boli a yɔrɔ la n'o ye lɛ kɔnɔnaw ye ɲɔnɔ ni jabali Molodo mara kɔnɔna ninnu na ka taa i b'a ye k'a fɔ a yɔrɔ c'est une zone qui n'est pas du tout praticable pendant la saison d'hivernage samiya wagati a tɛ baara ka gɛlɛn kosɛbɛ donc n'u m'u farati u bɛna taa filtrer u bɛna taa dugumɔgɔw u bɛna taa ɲagami dugumɔgɔw de la o de y'a kɛ jamanadenw ka collaboration nafaba de bɛ armée nin wagati in na donc Russie n'an ka coopération fɛn min ye Saint-Pétersbourg ye n'a kan ka kɛ 2023 Assimi wele kun ye nin ye ka na base minnu bɛ yen base stratégique minnu kan ka installer olu contrat bɛ signer balo minnu kan baara kan ka kɛ olu contrat bɛ signer an ka agriculture k'a moderniser k'a bɔ samiyafɛ sɛnɛ la Mali agriculture tɛ se ka dan samiya dɔrɔn ma o ye Russie ka expertise donc an bɛ se ka sɛnɛ kɛ waati bɛɛ
waati bɛɛ ka sɔrɔ an bɛ ka sɛnɛ waati bɛɛ kɛ tilema fara samiya fara waati bɛɛ kan o kumaw fana bɛ taa bɔ kuma ninnu fana kɔnɔna la Musa kuma min bɛ bɔ a kɔnɔ n'o o nafa ka bon o ye énergie renouvelable ye o baara fana o bɛna latigɛ kosɛbɛ parce que an ka insécurité ju ye courant ko problème ye donc u bɛna taa baara bolo o fana kan parce que an bɛna k'a fɔ o fana baaraw fana baara gɛlɛnmanba ye quoi société caman bɛ yen minnu bɛ ka bɔ o nɔfɛ a laban ye mun ye o ye Gazprom ye du ka société ba dɔ ye o Gazprom mun filɛ nin ale yɛrɛ fana kan ka dɛmɛba kɛ ka sababu kɛ gazi bɛ ka bɔ yɔrɔ min na n'o ye Kulukoro mara ka taa donc o gazi minnu bɛ yen gazi minnu kan ka ɲini o tɛ dɛ gazi minnu bɛ ka poyi u yɛrɛ ma donc fo Gazprom ka boli joona ka na o gazi ninnu dɔw kunbɛn k'olu lamara maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo jumɛn gazi yɛrɛ ka jigin Mali la maliyɛn bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka gazi la cogo jumɛn o donc olu fana kan ka boli ka na o baara la gazi minnu bɛ ka ɲini ka to ma dɛ minnu bɛ ka poyi ka b'u yɛrɛ ma Kulukurunin nɛgɛla mara ninnu na ka taa bila fo nara kɔnɔna ninnu na parce que gazi dɔw bɛ yen olu mɔna olu sera voilà o tɛ ka exploiter bon gazi min b'anw fɛ yan première qualité de don ale bɛ produit fara de la fara fila de bɛ gazi kɛ mais n'a ye 2 ans sɔrɔ a bɛ tunun a yɛrɛ ma donc fo k'a lajɛ nin temps kɔnɔna la k'a récupérer joona donc ka société minnu bɛ yen Gazprom olu kan ka boli ka na o baara la donc an bɛ se k'a fɔ sommet bɛ se ka kɛ bɔdaba ye Mali ma mun bɛ se k'a to Mali bɛ se k'a ka wariko yɛrɛ bɛɛ latigɛ bɛɛ kɛ parce que Assimi ye pas important dɔ ta wariko in na o de bɛna kɛ tare o ye mun ye donc u bɛ ka titre foncier de créer Mali ressources minières la ressources minières min bɛ Mali la Mali dugu jukɔrɔ nafolo u bɛ ka titre foncier créer parce que n'i y'an ka calcul ta k'a lajɛ an ka dugu jukɔrɔ fɛn minnu bɛ cartographie minière min tun b'an bolo c'était faux nkalon kun don u kun ko an ma k'an ka fɛn dɔ ye 2,500,000 tonnes o ye nkalon ye an ka u bɛ taa fo 20 millions tonnes na m'a fɔ ma nɛgɛ yɛrɛ gansan ka ca plus d'1 milliard tonnes d'or de fer ye donc n'i ye sanu ta k'a lajɛ sanu ka ca sanu bɛ taa jusqu'à 1,700 tonnes de réserve la donc pétrole kɔni an t'o fɔ k'o s'a dan na donc o baara minnu bɛ yen recherche bɛ ka reprendre pour que ka faire une nouvelle cartographie minière an ka dugujukɔrɔ nafolo bɛ min kan k'o ta ka an bɛna fɛn dɔ créer n'an b'a fɔ o ma ko caisse de dépôt et de consignation donc an ka sanu an ka warijɛ an ka lulu an ka nɛgɛ an ka zinc an ka nickel an ka lithium k'a bɛɛ consigner ka baara k'a la ka sɔrɔ k'an ka devise créer an yɛrɛ ye pour que 2023-2024 o k'a sɔrɔ an ni Faransi tila ɲɔgɔn na wariko ta fanfɛla la parce que ni tourisme wari kɛra ko Faransi b'a wari bɔ a yɛrɛ kun a tɛ se mais n'i a bɛ ka tourisme ka fanga sɔrɔ parce que wari in bɛ ka bɔ CFA de la donc o caisse de consignation et de dépôt o baara bɛ ka boli joona k'a kɛ pour que rapidement an ka se k'an ka monnaie bɛ se ka créer même 2 mois kɔnɔ mais f'a ka sécuriser ni monnaie ma sécuriser a tɛ se ka kɛ wa ni monnaie in fana kɛra tun fɛn bɛ brique mɔgɔw ye dugu minnu bɛ brique kɔnɔna la i n'a fɔ Russie i n'a fɔ Chine i n'a fɔ Brésil f'i ka monnaie ka kɛ première ka sɔrɔ la diɲɛ kɔfɛ parce que ressources minnu b'anw fɛ yen n'a y'an ka devise créer n'i bɛ fɛ ka Mali minɛn mun san i b'a san Mali devise la mɔgɔw ka monnaie kɛ mun ye ko wɛrɛ devise tɛ dɔwɛrɛ koyi ni bɛɛ bɛ se ka devise créer mais pour que la devise soit internationale ou bien devise ka se ka nafa caman sɔrɔ a ka se ka dun kɔfɛ il faut que i ka devise ka sɔrɔ i ka économie n'i y'a évoluer fo fɛn min bɛ e bolo o ka se ka nafama ye parce que n'an ma nin kɛ gɛlɛya ye fɛn fila ye Musa an b'an ka sanu ta k'o di Faransi ma k'o consigner Faransi bɛ fo billet da anw ma CFA ye billet fu de billet nafantan de don a tɛ dun Faransi mais an b'an ka sanu d'ale ma sanu bɛ dun fan bɛɛ o ye kelen ye filanan ye mun ye n'i ye Mali jateminɛ k'a lajɛ Mali ye fɛn dɔ kɛ o ye ça c'est un pas très important Mali autorité kan ka fɔ o la CFA yɛrɛ ka sigiledi ye 75 ans parce que Faransiw k'ale bɛ CFA garanti o CFA garanti min bɛ kɛ ni 410 milliards de francs CFA bɛ bila consignation na chaque année o baara mun bɛ sen na pour que CFA bɛ se ka dun diɲɛ kɔnɔ mais ni jateminɛ kɛ CFA arrimé don euro de la mais o ye nkalon kuma de ye CFA bɛ créer don min na CFA kun arrimé don franc CFA de la et franc français de la maintenant n'a ma ɲɛ franc français donna euro la lien foyi tɛ euro ni CFA ni ɲɔgɔn cɛ lien foyi donc a tɛ ka mɛn CFA la an tɛ se ka économie évoluer bi institution financière banque mondiale bɛ min dɔn Mali économie na Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw t'a dɔn a la parce que pour que u ka se ka juru don i la ka se ka baara dɔ kɛ f'e k'i ka dugujukɔrɔ nafolo n'i ka dugu yɛrɛ ta k'a d'olu ma u b'a évaluer donc e bɛ mun nafa sɔrɔ e tɛ se ka nafa foyi sɔrɔ donc bi an bɛ bolo minɛ ko sisan recherche minnu bɛ ka kɛ ka taa Tessit ka taa Tessalit kɔnɔna la ressources fɛn o fɛn bɛ yen ka jigin ka na Nara le bassin de Nara qui est le plus grand bassin d'ailleurs n'ani Algérie bɛ négociation na a baara cogoyaw kan barisabula bi ne jateminɛ kɛ farabugu bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ Qatar bɛ ka terrorisme minnu financer ka fara Faransi ta kan
parce que le bassin de Nara le contrat be Algérie du boulot mais en année ka fo aller justement aller Nara aller bassin ba ta Nara fo gawo bon ne déterminer que aller na fare ka boni granden bassin to mun be gawni ki dal ni tesit ko nala aller bassin na fa ka bono lui donc a boli ka no fene wa a pétrolier yere qualité kan fo ka do ka kan ko ça a green ko nord Nara konna la centre konna la kata un peu vers le sud du Mali au lieu de pétrolier yere qualité kan ka teme ala be ka kele ke mun donc Sonatrach no société Algérie no société yi bi ale barabale de bolo mais o ya soro Qatar keleme kana ni et France totalement contrat do offrir Qatar ma Qatar fenen nana donc tourisme be financer pour Algérie kana se ka baraka nyama donc bi Mali be worom na ko sida Algérie fenen contrat be ban nyina 2023 2022 o ye contrat ban pateni contrat dirima san wolomla san woro de bi bolo ni ma se ka bo a licence be permis donc tout bela faut farabu libérer avant la fin d'année noté o yani Algérie farale ñogona PPP donc n'a be mingi a ko ke n'a be mingi parce que atteint Mali ma contrat dit avec la mesure d'accompagnement a mesure d'accompagnement be fiki sécurité ta yere ça va anga nga sanu ni pétrole di mo ko shima blé ni ta nga sécurité assurée parce que yene am sauté contrat de mon le tourisme financier arrivé à 28 milliards de litres en 2013 28 milliards Ariba au de Toudouma en 2013 alors que Ariba be Niger mais Ariba a Douma Mouna pour que ou se ka nord doudo be se ko occuper yani kale la Niger ta boli la bon nanya siga ni fene la jetu faut aller il faut que Algérie ka participer Mali sécurité là pour que aka se ka nara contrat aka se ka bele nous ni décembre temena c'est fini faut itane Algérie tien ambe contrat ta ba di chino ni dugumi anja ba doma no se ka na ka soro su ya nga jaga barake ambe je OK c'est tout. Donc alhamdoulilah rabbil alamin mo se ka fo Mali monnaie ko akmeni ni gele adamado de bolo ko o nogara na soro ambe planche habillé de fait na soro monnaie fiduciaire de do ou bien na soro maintenant monnaie façon mundo amala de na soro monnaie mundo na bi nani jeton de be nyagami nyogona kata amo laje na so abebe billet de fene amo fene laje to ko ni fen nunu o be fana na tanga manga banque nationalisé kambe barake ni banque commerciale nunu ni antika bon nogola parce que olu banque nunu be affilié no banque woro de la aussi gazou de ba en fait donc an embargo fitini yelanka amba santi an embargo fitini yelanka amba santi il faut que Mali ka participer na ka monnaie devise créer droit à banque nationale ou créer donc mun yetuno cinéma mun yetuno du na folo mun yetuno fen chama alors c'est ka école financier mo ya ka cinéma financier ka fen chama bi ko ke Mali ba ta bulumiga Musa ala ka beshi jo ka kono ok bu anya ka fo la sommet France Afrique kumbeke oh ina ilisi fena tabe no a différence est humaine a différence de fouiller kasika africain jajo ko il y a un autre pôle c'était abikuna c'est une nouvelle bipolarisation folo polikele ne kumé ni kunte occidentaux ni et américain ga jo konna lay kum dabora fembe la parce que kum bi fembe ima sani yeri bu jonga doron il soube mo gobla gati accompagner o les saka Burkina sauvé et même Macron bora ka fo ko ni zen kurita to lui mais bebe o le don kurita no tani zen tatu yemine ni zen ta iri sure be chaman ko fe mais akum mena fora kuma bebe kurita ke i tunani do France ka jonya bolo mais dugute nga do dugu digi ko aka gele donc dugu be hakilla tigera sa ne ba do nga fo dans 2 mois peut-être dugu reba kambo sanga ka président ngata be de hakilla tigera parce que ni ye fen nga puissance do be mi ma joy i digi ko so men de do ra fo les 50 bases militaires là minga installé Afrique kono ka contrôle là parce que c'est 19 pays qui sont concernés minga ta peut-être Saint-Pétersbourg donc dugu tan kono ton kangata mais Mali de ba baisser fait Mali red di bena barabe kabri Mali ni richi tiga dona mo bole richi refene bra sangorota soro dien kono ok aya dama ngal bi bolo kan ok amiteme amedo anga militarisation kono on est en Amérique pour fournir protection civile pour le militariser machale non wakati la et c'est là qu'il faut accompagner akuma machaya ça faut qu'on faut dilo ko ko jati minen ni barayna jamana deum pour sube jamana deum hakina ne ko pour sibe baro baraka baka jamana deum ni assise recommandation na assise recommandation ça fait 571 recommandations ne ma filo de mais c'est ka fili mais ola aba kono ko police militarisée mais barate police militarisée le te gelemayon maintenant ni police militarisée police qui a reversé trop d'humains dans l'armée avait reversé trop dit armée et corps fly les officiers et les sous-officiers donc maintenant armée oui
policiers et corps sabaye, les sous-officiers, les officiers et les commissaires, les corps de commissaires, et ainsi de suite. Protection civile quand corps sabaye, les sapeurs de rang, allez ni comment dirais-je là, allez ni protection civile ni officiers ni sous-officiers. Donc ni déterminé que soldat et policier fait, soldat et policier fait. Oh ben ni policier il y a la marque, maintenant un sergent de police, allez d'Europe na ni y a la transposition ta kaladia, allez d'Europe na que mouille armée on. Un officier de police, un commandant de police, un capitaine de police, un lieutenant de police, allez qu'à équivalent que Djouméen dans l'armée. Un commissaire de police, allez qu'à équivalent que Djouméen dans l'armée. Ou bien ma famille. Donc, aux transpositions bien police ou bien fait au décalage fouina et que intérêt à préserver. La police n'a jamais refusé ça. Nous polémique polémique fou là, c'est le lieu de dessaler les syndicats de police pour leur résilience. Sénégal police billahi ben ga Sénégal fait version to yemanga wuli ka iga décret tay ko fay ta kalama ima nyininga ima wele ima si akuma ko ali police DGT ni kalama mais o kana ke bashi u bole kalama o manga u ko ka nyini to bela pour que u ka siga kuma police ka transposition na ke todi o ti tienwa giri gombe sena o giri équivalent na ke monde dans l'armée alors que image pas de giru ni nyomote. Nous nous te cobayons. Maintenant, il y a un policier officier au équivalent de Benjamin. Parce que nous déterminons qu'un sergent de police allait être bagui. Un officier de police allait être licencié. Un commissaire de police au caractère masteré. Oh, est-ce que le policier commissaire au même que Djumé dans l'armée allait être Djumé général Wa général de division général de corps d'armes avec Djumé. C'est ça le problème. Nous, au décret de Mantaka, voilà, nous avons mis ça dans le projet de loi contre la CNT là, parce que le décret Tarakaba, à projet de loi contre la CNT là, CNT de Bissaka nous coquet, Barsab la commission interministérielle domination, commission domination, commission mène à réfléchir la relecture même du code général de l'armée et du statut général de l'armée. Armée le statut général et relecture kangake. Maintenant, nous, Kera. Au début, à la parce que Gela est fin d'odi. Ni policier boira policier, qu'on a sapé qu'à sapé à qu'on ok sur la scie. Oh, à Cassati, de policier qu'on a ôté. Mais à quand mi fenêtre sur la scie qu'on a fait madon. Oh, ma qu'on était raté. Ou bien, avec qu'on était raté. Il était policier bien. Mais il y a mi fenêtre sur la scie qu'on a fait ma défini. Donc, ni qu'on nous remonte fouiller ou nous consulter. C'est un TK. Ni projet de loi est renvoyé, autant qu'on a la commission de Kassigi, mimini bien défini. Qu'est-ce sera maintenant l'équivalent du corps des officiers de police dans l'armée? Qu'est-ce serait maintenant l'équivalent du corps des commissaires dans l'armée? Qu'est-ce serait maintenant l'équivalent d'un sous-officier? Parce que la policier. Mais les rangs de sapeurs là, sur là, les sapeurs m'ont fait. Ou nous faisons l'équivalent de Djouméen. Donc les conditions de reversement dans l'armée aux modalités où les gens ont défini. Nous on défini. Pour dire que c'est qu'il faut aller traquer sur mais qu'on a été waraté. Il y a que donc c'est le moment de saluer vraiment tous les syndicats de police. Ok, beaucoup. C'est pas là comme c'est ça, belle formation qu'il y a. On peut se bouger formation basique commune pour là, fin pour là. Maintenant il y a Europe faut c'est ça non. Est-ce que vous avez vous bête comme catégorie amé soldats pour faire catégorie? Non, chez les sous-officiers pour l'MT. Ni à officier qu'on a et sous-officier qu'on a pour l'MT. À qui n'a pas gendarmerie là? Un MDL de la gendarmerie, c'est égal maintenant au sergent de la police. Et c'est l'équivalent des sergents de la protection civile pour l'MT. Ou officier ou bien que tout dit. Un commissaire de police, au quand on a mis armée, on a mis Boudin. Au quand on a mis Boudin. Mais ne peut qu'on a sur formation d'amener des tout. Aïe, au équivalent mais ben mais au don et au fond et au don. Bon policier il a fait tout don. Policier il a fait tout don. Mais il veut donner dans les policiers des au commissariat des faits que tu veux être tué. Il y a Congo de et pour le corps des commissaires de police. Et donne nos connades. Ni que fait aurait. Faut que dernier corps calade. Et veut donc dominer et que tu veux être officier de police. Et donne et officier de policier il y a 100 ans de sur là. Ni que fait aurait. Faut que fille ou bien ma femme bien dit. Donc il va comment mieux fort ko baisser à non. Un commissaire de police a équivalent à une armée kono pas quoi de don. À moi pour la transposition. Ni transposition ni ma wala wala.
nin ko in gɛlɛyɔrɔ ta bɔ transposition yɔrɔ de la parce que bɛɛ ka intérêt bɛ menacer yen de bɛɛ ka intérêt jɔyɔrɔ ye yen de alors que il faut que les intérêts soient préservés est ce que politique syndicat bɛna taa ci ten k'a sɔrɔ ninnu ma ye walanwalan wa bon alors que a bɛ k'a fɔ ko commission kan ka sigi commission min na qui va procéder à la relecture du statut général de l'armée o de fana bɛna politique mana na armée kɔnɔ o de bɛna o définir sapeur-pompier mana na o de bɛna o fana ɲɛfɔ mais est ce que yanni an ka taa ni loi ye CNT la est ce que an t'o commission sigi fɔlɔ wa ou bien n'a sera CNT la a bɛ tɛmɛ de non n'a tɛmɛna dun n'a tɛmɛna politique bɛ kɛ jumɛn ye sisan a ma dɔn o fɔra parce que ni CNT loi de votelen kɔfɛ commission in bɛ sigi mais est ce que i ka na commission in de sigi sisan ka politique kan kɛ min ye dans l'armée k'o walanwalan ka sapeur-pompier kan ka kɛ min ye dans l'armée k'o walanwalan donc u bɛɛ kan ka baara minnu kɛ k'o walanwalan a kɔnɔna la en ce moment bɛ sɔrɔ ka taa ni projet de loi ye ka kɛ loi ye sisan k'a ta mais ni projet de loi taara sisan ka tila ka commission sigi o kɔrɔ ko i bɛ kɛ sɔrɔsi ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn i ye sɔrɔsi façon min ye e bɛ m'a faamuya de donc nin na sisan an bɛ conseil mun di an maliyɛnw u ka ɲɔgɔn consulter ka commission interministérielle in sigi min bɛ statut révision bon a ka commission sugu sa commission kan ka lecture kɛ yanni ça fait ni décret in taara policier kan ka kɛ min ye dans l'armée o ka dɔn sapeur-pompier kan ka bɛn min ma armée kɔnɔ o ka dɔn officier bɛ bɔ sɔrɔsiw ka officier bɛ bɔ EMIA de la policier ta bɛ bɔ école de police la sapeur ta bɛ bɔ école de protection civile la bon ni ko i bɛ n'olu don ɲɔgɔn na fo ka sɔrɔ la transposition na qui va poser des problèmes e bɛna nin ka jala transposer corps dɔ in kɔnɔ cogo di a bɛ kɛ jumɛn ye bon alors que ninnu ka corps ye corps sigiyɔrɔma 3 dɔ ta ye sigiyɔrɔma 3 e ta ye u bɛ ka taa corps min kɔnɔ o ye sigiyɔrɔma 2 ye les officiers les sous-officiers donc fo k'a ta k'a lajɛ bon est ce que o yɔrɔ tɛna kɛ o de kan ka ta k'o définir sisan bɛɛ k'i yɛrɛ o kɔnɔ u bɛɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma mali mago bɛ basigi de la parce que esprit in ka ɲi fo k'a faga hakilina in ka ɲi kosɛbɛ a ko mun na ni sɔrɔsikɛ ye yɔrɔ min libéré polisi bɛ relève ta ye sapeur bɛ relève ta ye mais o ɲɔgɔn ko ɲuman bɛ yan mais fo k'a dɔn policier bɛ ka kɛ min ye an bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ mais un officier de police a ka équivalent ye mun ye fo ka dɔn f'an k'o de walanwalan n'o ma kɛ ala k'an tila ka taa ni politicien démissionné la dun a dun tɛ dɔrɔn ni marifa tɛ an dun bɛ insécurité tile de kɔnɔ c'est bon pour l'état a ka ɲi jamana ma a ma ɲi jamana ma donc an bɛ fɛn fɛn nɔfɛ o ye basigi ni bɛn de ye u ka fɔ ka bɛn kɛ u ka ɲɔgɔn faamuya Musa an bɛɛ ka laɲini y'o de décret in a taara mais yana a loi projet de loi taara yana a ka kɛ loi ye u ka commission sigi commission ka fɛn ninnu déterminer voilà k'a bɛɛ walanwalan an ka laɲini o dɔrɔn de an bɛ fɛn fɛn ɲini jamana in kɔnɔ ye basigi dɔrɔn de u ka bɛn fɔ la dɔrɔn a banna. ayiwa ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo ka. kumakuncɛ kuma foyi tɛ yen ka foli di maliyɛn bɛɛ ma aw minnu nana k'aw fo k'a ɲɛ nin analyse fitininw de kɛ k'a fɔ nin kumani minnu bɛ yen ka nin walanwalan bɛɛ ka se k'a faamuya Musa k'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na k'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ.